رواه البخاري. وعن أبي سروة بكسر السين المهملة وفتحها عقبة ابن الحارث رضي الله عنه karisa mina uqbata bun haris malaka je ka bɔ a ma annahu tajawwaja ibnata li abi ihabi ibn aziz ko abi ihabi ibn aziz uqbata ibn haris yo o denmuso furu. Uqbata ibn haris a ye abi ihabi ibn aziz denmuso de furu. فاتته امرأة فقالت إني قد أرديت عقبة والتي قد تزوج بها. Don dɔ la, Uqbata muso dɔ nana ma, a ko Uqbata e ani ye muso min furu, ne ye sin di aw fila bɛɛ ma, aw fila bɛɛ ye ne sin di. A ye nin fɔ Uqbata ye. فقال له عقبة ما أعلم أنك أرديتني ولا أخبرتني. Uqbata ko ne tun m'a dɔn ko e delila ka sin di ne ma, ne t'o dɔn, mais e m'o fɔ ne ye fana ka kɔrɔ. Mais subuha ma dɔ sa wa, an bɛna saratiw fɔ, parce que ni ni mɔgɔ o mɔgɔ ye sin kelen min, sarati saba bɛ n'o dafara, haramuya bɛ don i n'o cɛ, a tɛ se ka ɲɔgɔn fɔ. O de filɛ ka kɛ. Muso in nana ko Uqbata e ani muso min furu bolo furu la, aw fila bɛɛ ye ne sin min. Ah, Uqbata ko ne m'o dɔn, i m'o fɔ ne ye. Mais a ma sigi dɛ, subuha nana. I y'a ye, ni sebaw tɛ kelen ye. Subuha bɛ min na, ni o kɛra an dɔ la kelen ka furu ye, a b'a fɔ dingɛ sɛ i ka nin don a kɔnɔ, i ka datugu a da la, mɔgɔ kana mɛn i la dɛ, ne ti n ka muso in bila. E min y'a fɔ, a bɛ e bagabaga de fɔlɔ, nin to ye hali kana nin fɔ. Awa, ale yɛrɛ t'a fɛ mɔgɔ yɛrɛ ka bɔ a kalama, a b'o datugu ten dɛ, a b'o datugu ten, parce que a ɲɔgɔnna delila ka kɛ na dɔ jamana in kɔnɔ fan dɔ la. A ye a ka muso naanina de bila. Muso naanina, a y'i da ma dafa, a taara muso wɛrɛ ɲini, taara muso wɛrɛ ɲini. O kɔfɛ, a tigi ye ne wele ka ko ɲɛfɔ ne ye. A tɛ marakakan mɛn. A ye ko ɲɛfɔ ne ye telefɔni la ko a ye nin kɛ. Ah, ko ale y'a ka muso bila, a n'a ma bɛn, ko a ye muso wɛrɛ furu. Ɛ, ne ko e ka e ye muso min bila naani na don? A ko n ko a y'i da dafara. Ɛ, ko ne ma i da yɛrɛ kɔlɔsi, ko i da ko kɔni da ma dafa. Ne y'a bila a ma mɛn o, ko ne ma i da kɔlɔsi dɛ. Ayiwa, n ko n bɛ min f'u ye, ni muso naanina bilala, a tɛ daga i ka duuruna ta fo naanina in da ka i da ka ban pewu de, parce que ni naanina in ka i da ma ban, ni e ye nin ta, a bɛ komi i ye muso duuru furu. Han, i ye muso min furu, nin ye duuruna de ye dɛ. Awa, ko ni e tɛ, mɔgɔ ma nin fɔ ne yɛrɛ. N y'a fɔ yɔrɔ min, kalanbaga caman de bɛ a falen alimami, mɔgɔ ma nin fɔ ne yɛrɛ, ne e tɛ. Ɛ, anw ye ɛwa ɛwa muso ɛwa dɔ in, ne b'a fɛ ka min furu, o furu sirila kaba yɛrɛ. Donc nin kɔni bɛ to ten de ta, nin kɔni bɛ to ten ten. A tɔɔrɔ ye tiɲɛ fana. Han, an ka lahala ni sɛbɛw ta ka jan ɲɔgɔn ma. Mais tuma min nin fɔra Uqbata ye, a y'a jate minɛ nin ni sigi tɛ bɛn dɛ, nin ni sigi tɛ bɛn. Farakaba ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil madinati. Ale tun bɛ yɔrɔ wɛrɛ de la la Maka, a yɛlɛnna ka na fo Madina de, ka na ciden fɛ. Fasalahu, a ye ciden ɲininka. Awa, ko ciden ma ko ne ye muso dɔ furu, muso dɔ nana ne ma ko ne ni n ka muso bɛ ko a ye sin dan bɛɛ ma. Faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaifa wa qad qila. A cidenw ko a ka furu bɛ se ka continuer cogo di, nin fɔra kaba? Mana subuha ma dɔn wa, nin fɔra kaba, a ka furu in bɛ se ka continuer cogo di tuguni? Fa faraqaha Uqbatu wa nakahati jawja khayrahu. Uqbata ye muso in fara ɲɔgɔn ɲa, a y'a bila, cɛ wɛrɛ y'a furu. A ye muso in bila, cɛ wɛrɛ y'a furu. Ni hadisa ye min yira an na, a fɔlɔ k'a yira ni ni muso ye sin min ɲɔgɔn fɛ, yaharimu mina radati ma yaharimu mina nasabi. I balimamuso danbe la, i ni muso min bɛ ba kelen fa kelen, ou bien a bɛ fa la, ou bien a bɛ ba la, i tɛ se k'o furu cogo min dɛ, ni ni muso muso fana ye sin kelen min ɲɔgɔn fɛ, i tɛ se k'o fana furu o cogo kelen de la, parce que ciden ko danbe bɛ min haramuya, sin min b'o o fana haramuya dɛ. Donc muso in haramuyara Ugubata bolo, a y'a bila, cɛ wɛrɛ y'a furu. Mais muso ka haramuya, sin min ka haramuyali nati, sarati saba b'a la. Sarati fɔlɔ, ni muso ye sin min, a ye sin min, muso ni cɛ a ye sin min min, a ka kɛ hadamaden nɔnɔ ye, hadamaden nɔnɔ. Masala, ni denyɛrɛni don, a cɛman a n'a musoman, aw bɛɛ ye bagan dɔ de, misi dɔ de sin min ka balo n'a ye, ou bien a ye ɲaamɛ dɔ de sin min ka balo n'a ye, ou bien ba dɔ sin, ou bien saga dɔ sin, haramuyali tɛ na. Bagan nu, bagan sin min naani, bagan kelen de ye sin min, o tɛ haramuya nati dɛ. Sarati fɔlɔ, hadamaden si, hadamaden nɔnɔ, an yakuna labanan min adamiya, a ka kɛ hadamaden nɔnɔ ye, bagan nɔnɔ tɛ. N'a jɛnna bagan nɔnɔ de min na, bagan dɔ de sin min na, o tɛ haramuyari nati. Sarati fɔlɔ, a ka kɛ hadamaden nɔnɔ ye, sarati fɔlɔ. Ni hadamaden nɔnɔ min, Ala ko wa ummahatukum allati ardanakum, a ko a ka baw furuli haramuyara aw ma, ba minnu n'u u ye sin di aw ma. Saratu sani, sarati filanan, labudda an yakuna irda kamsu radaati fa akthar. Sarati filanan, sin min ka kɛ sin min han ko duuru, i ka muso ye sin min siɲɛ duuru, siɲɛ duuru ka dafa. Ni e ye muso sin min sisan siɲɛ naani, siɲɛ fɔlɔ i taa ye muso dɔ sin min fo ka fa tewu, siɲɛ filanan y'a sin min fo ka taa fewu fa tewu, sabanan y'a sin min ka fa tewu, mais i dara o la, haramuya tɛ don i n'o muso cɛ. N'i ye muso sin min siɲɛ naani ka fa tewu, haramuyali tɛ na. Mais n'i ye muso sin min siɲɛ duuru, hali i kana fa, denyɛrɛnin n'a nana muso ma, a y'a sin min, o kɔfɛ hari a ma fa, u y'a bɔ a la, o kɔfɛ n'a nana a y'a sin min, hari a ma fa, u y'a bɔ a la, fo ka taa siɲɛ duuru dafa, haramuyali nana. Ni siɲɛ duuru dafara, a ye muso sin min siɲɛ duuru, haramuyali nana, haramu bɛ don. Nin ye filanan ye. A sabanan, sin min ka kɛ, den ka sin min ka kɛ wagati kɔnɔ, wagati min ye a ka sin min furancɛ ye, maana denyɛrɛnin ka muso in ka sin min sani u k'a tigɛ ka bɔ sin na, maana a ka sin min san 2 kɔnɔna la, a ka sin min san 2 kɔnɔna la, sin min ka kɛ o de kɔnɔ, siɲɛ duuru ka sɔrɔ o de kɔnɔ. Mais denmisɛnnin bɔlen kɔfɛ ayiwa sin na, u y'a tigɛ ka bɔ sin na pewu, a si selen san 3, ou bien si selen san 4, ou bien denmisɛnnin si selen san 5, n'o o ye muso min sin min hali siɲɛ duuru de, o tɛ haramuyali nati. Jate t'o kan dɛ, a kɔrɔbalen kɔfɛ jate t'o kan, fo a ka kɛ sin min san 2 de kɔnɔna la. Donc ni nin sarati saba dafara, sin min min na, haramu donna i n'a a tigi ni ɲɔgɔn cɛ, i ni min ye sin min, haramu donna i n'o cɛ. Mais a ka kɔlɔsi, ni ni min ye sin min ɲɔgɔn fɛ siɲɛ duuru dafara, haramu in b'i ni den yɛrɛ de ni ɲɔgɔn cɛ, a n'o o denw. Mais a balima tɔ, haramu t'i n'a cɛ dɛ. Masala, e ye jeyidi ye, e ni jɛnabu ye sin kelen min siɲɛ duuru, e jeyidi, jɛnabu in haramuyara i ma, i tɛ se ka furu. Jɛnabu in denmuso haramuyara i ma, i tɛ se ka furu. Jɛnabu in denkɛ denmuso haramuyara i ma, i tɛ se ka furu. Yaharimu mina rada ma yaharimu mina nasab. Mais jɛnabu balimamuso min bɛ n'a ni o bɛ ba kelen fa kelen, o ni o ma sin min, o dagari ye, o dagari ye, haramu t'i n'o cɛ dɛ. Jɛnabu ba min bɛ yen, e n'o ma sin kelen min, o dagari ye, haramu t'i n'o cɛ dɛ. I ni min yɛrɛ ye sin min, den min yɛrɛ ye sin min ɲɔgɔn fɛ, haramu bɛ i n'o de cɛ, a n'a denw ka jigin. Mais ale bɔra minnu na, a ma musow ka taa o hawasi, a n'a balimakɛw n'a balimamusow, foyi t'i ni olu cɛ, haramu tɛ ni olu cɛ dɛ. Haramu b'i ni den yɛrɛ de ni ɲɔgɔn cɛ, ni min ye sin kelen min, a n'o denw ka jigin. Donc ninnu ka faamu. Donc nin ye bon sin min kiri a bɛ haramu min nati ni nin sarati n'olu dafara. Donc hadisa dɔ kun ye mun ye? Ukubata ibn Amiri, subuha bɛ min na, ale yɛrɛ ma sigi a kɔrɔ, a wulila ka taa ɲɛɲini. A ci a selen ciden fana ma sallallahu alaihi wasallam, subuha bɛ min na, ciden ko furu in tɛ se ka continuer tuguni tant que muso in kɔni da y'a fɔ kaban ko ale y'a fila bɛɛ, a fila bɛɛ y'ale sin min. Nin kɛra ko ɲagamilen ye kaban. Ko in sabatilen don, ko in sabatilen tɛ o, subuha donna ka furu tɛ se ka continuer, a furu in bɛ bɔ dɛ. Furu in bɔra fana, Ukubata y'a muso in fara ɲɔgɔn ɲa, donc cɛ wɛrɛ y'a furu. Donc nin y'a yira na hadamaden ko ko ni ɲagambi donna la, subuha donna la, ka kisi ɲini yɛrɛ ye, ka kisi ɲini ka diina ye, o ko masina ye k'a to ye. Jazakallahu khair, waati banna. N'Usaymin rahimahullah, ale bɛna sadakati tamaru in ta don sarahu da ɲɛfɛ de. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la